Unclear. Unclear. Between Chloe. Yeah. Bitu. Kumbe. Siguro jangan sih. May diary pa. Bitu ko. Iti na kung phone. Bitu. Bitu siguro jangan belum saya dengan Timmy. Saya dengan Timmy. May diary di ma. Kumbe. Bitu. Bitu. Bitu kuma min bolo ka fina e mi fɛ ne jɔlen ti ka n se ka n dɛmɛ e Bitu ala Ne di wali yana kuma fɔ ne ya. basi tɛ Bitu ni ye yan nɔ bi n nana kuma i ni balimamuso cɛla de la a Bitu baramuso sera ne ma bi a ye min fɔ n ɲɛna Bitu kuma ye ma diya n ye dɛ. Zane sigilen bɛ i jan ye ko de la. Bitu kana nin fɔ mɔgɔ tɛ nin f'i mɔgɔ ɲɔgɔn ma Bitu ne kun nana de barisabula Mariam ka ko tuma dɔ la ma n'a ye kuma fɔ n'i ko k'i bɛ mɔgɔ min a ma mɔgɔ tɛ kocogo dɔn o de kama nana kuma i fɛ n ka se k'a dɔn a ye min fɔ n ɲɛna a bonyana ne hakili ma dɛ Bitu Mariam ko ne ma k'ale nana dumuni ɲini e fɛ Bitu ko i ko dumuni tɛ A tɛ yen. ne ka nin se ko ye Bitu sigida in bɛɛ b'a dɔn Bitu e ko tɛna se ka dɛsɛ dahirimɛ na dɛ Bitu N tɛ dɛsɛ n t'a di. N t'a di. Bitu ma Bitu ne ko mina min fina balimaya filɛ nin ye balimaya bɛ mɛnɛ nka a tɛ sisi dɛ balimaya Sisi. A ka mɛnɛ baara la. balimaya ye juruba kelen de ye fo lamusi Bitu O y'aw ta ye. Bitu dɛ a bɛ i n'a fɔ e tɛ ka ne faamu sisan nɔ an ka sigi bani n'an sigi Sigiyɔrɔnin. Bitu i b'a dɔn yayi Bitu sigiyɔrɔ ɲɛfɔ Sigiyɔrɔden Bitu bolo. sigiyɔrɔ ɲɛfɔ Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Vous présent. N se. Lɔ. Abon. Mɛnɛ juguman. Mariam cɛ tɛ. K'ale na balimaya kuma fɔ ne ɲɛna. E yɛrɛ selen ye k'e na balimaya kuma fɔ ne ko mun na ko ne ye Mariam jɛ dumuni na. I tɛ hinɛ yɛrɛ la dɔɔni sa donc i bɛ bɔ i ka segin min so sa ka na i ka sigida mɔgɔ bɛɛ la quoi I ma nin ya. i hinɛ b'u la i tɛ hinɛ yɛrɛ la sa Mariam kun kan ka furu ni ne ma. A bɛ fɔ ne ma ko cɛ dafalen. A sen ka ɲi nin na tɛ to tunu. Wari b'a kun. A b'a di. Ni Mariam kun furula nin ma. Kɔngɔ kun t'a minɛ donc ka fɔ k'aw kana kɔngɔ kuma fɔ ne ɲɛna. I m'a ye a bɛ n bolo n'a ye. ouais Mais i bɛ nɔ kuma furula ye. E bɛ ban kuma fɔ ne ɲɛna. E bɛ ban nin ma. ouais il était bien N y'a fɔ a ye a taara bɔ n ka so kɔnɔ yen. e yɛrɛ la sen kelen N t'a la. A n'a nun dabirilen. sen kelen ma cɛ sɔrɔ muso sɔrɔ kuma tɛ e sen kelen ma E yɛrɛ bɛna ne ma ban. E k'a la. A jigalen don y'o pigi. ala i tɛ hinɛ yɛrɛ la dɔɔni
Eso c'est toi bito là. Il faut pas voir compte. Ay, no, corona. Bere era di bere tiki boli na tuga. Eti gira sombra rolza. Bintu anu dan fonde ne mami. Bere yola. Koti, iko katika. Ah ouais. Corre. Anu dan fonde ne mami. Ouais. Ana uliga tawa wa sokono bani. Tati la don. Ikin. Ami yuko la. Tati la don. Kana se maana. Kani kati le dua si maana. Ina na gere ro na yana. Bintu jana ba do ngacha. Ndo mi da wala ke binzo ifanta jana. Bintu. Ni ni na ma yu cha kwa ni. Kamu sofu. Ela da isra ni neka. Bonso. Atela don. Ada dari orang sini. Mangala, ande mangani banai gela, mangala, bana manyiza, bana manyinde, bana manyiza, bana manyinde, eyala ondebe, bana manyiza, ni befeki jugu don ya, bana ni jugu ye diena, na me feka jugu don ya, ale de ya jugu ye diena, bana de pe mo bana de kola ya, bana de ma bana ni ka kola ya, bana manyi la ma jara ba. Mariam. Madam Najuna. Mariam. Kulubali. Mungana. Muyisoro. Kima fingi mangani kele ngana toga bo. Mara, mbora pintu de fe. Ada. Manga taka isa. Angata sugun. Angata. Debui. Don. Pakinya mikele ngana boga suga bosa. Mangene ha. Don. Isi naik ke Don. Don. Wow. Udah, segera. Mana ke isi? Ha? Adila ya. Isu. Netara bintu fe. Ngome tak ma bintu fe. Bintu ene la jaba. Maram. Bintu sona ko kela. Maram bintu ene la jaba ya. Anda. Maram. Kulubali. Bintu ene dogaya. Bintu esiringa mfone ma. Bintu ene. Ne digi gani lagi. Akai tansani bebe. Ablo. Bebe ba. Ablo. Ablo fena kumeno. Maram ablo. Akai ti. Ablo tara nisra. Akai ti. Ablo ne la jaba biko. Bebe kai tansani ba kubiba. Anga banan jiro fina. Ya finya ni mangine. Ikelen be kana toga bosa. Ha? Bintu ene la jaba ablo Ini ne la me jaba. ka mana jimite. Balma muso bintu ene la jaba ko jugo. Akai tambani. Dai ki la fe ame.
Andega ya chiyo hiku. Nakituku dong kaya ndeko sikacho. Bintu! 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 Bintu muna kera! Bintu muna kera ni? Necha muna na aiku mwana mana kapone chewu. Necha tamu. Ha? Aiku mwana mana kapone chewu. Ya kisi. De l'amour au cimetière. Un film long métrage de Typhoon. Tira nyini ba, e bloki ka nyana ma bina kla kitos no wadi lawa, ite uli katika nyana ma nyini, katika nyana ma ke fe, mais mon nebino kuni muke nganyana ma kono wala sanga ke fe ni karonge ni jesri mais ni ne masika ke fe est-ce qu'on est noé mais eto ne kanga mike ne bodo ne kanga mike ne bodo Bébé Babi, t'es mon chitoro, biboni, mais un kaburu sonnier n'allait en d'ailleurs. musigi shige ne chunata ata kono bana yeso diplôme kunta a diplôme ko bene babi T'es mon chitoro blé. Tu vois, il y a des diplômes sur la main, il y a un bébé Babi. Tu m'as diplôme sur le corps comme mon petit bébé. Il y a un peu de non vraiment tu quer ça t'as pas le maquet. Comment il y a un kaburu sonné là? Ma fait ça et mon aïe au mana. tiens ne ba kala ma itene donné ti don d'accord il y a un kaburu et ina kun ke singatira ikaso ikane tui Katanga sowa. Hey, neti kasore nemina toyani. Nemina kaburu soninga toyani. Yana mana de ko itene la play. De l'amour au cimetière, un film long métrage disponible mardi 20 novembre 2024 à partir de 18h sur Typhoon officiel.